Muro mugu dengeni Umar Koita ala ga journaliste da bla ka taa America an ka taa do basket la ka war dungana ka to NBA la abiso ay amma nya kaminge amba to am war mun ka da ka to na sona kono kai sabu jokuna maka jamu ngode ya to mugo rewe waso na ale rete bere ale morso de alna nyinye bena mbende bilas ne ya sura munu ya munu ye ko ala amunu ye sasulo wolo balay balde wolo ani sengoru ani jomdamilu ay no be wolo ya vraiment fo umar ningle be bolo ko e chini jamjani na ma yine nyona mi nyom ba ko mi nga dogli mi yoy amin ya rabbi ya rabbi amin kan so ba inshallah alaka jamana alaka ngambe amin alaka jamana de kambe amin ya rabbi amana gele chugo alaka awa atola bange siga kuma ka froy Moro ambe fuli adeta niambo lase awa tafli ture ma ko sebe moro alikum be sigana fiya bola o fari kun jolin te jati alaka nugo yake ka toro dogo ya amin ya rabbi alaka ke farjaga boy amin moro no boray ayere wolo de kusen daw alebe awa bi nigo karafela jati arajo tasira o Boakari Jarabada le fils de pétrolier moro be difula jamadu go kumbo kefa ka ngolo si kuyate awaketa ka mo bismillah mandaw ale tambura abafu na go marketing inshallah ka foli ke bela jele yen amiga gene bashi tala mantora cité alhamdulillah groupe ne bay me ya bi ndesani fati idi gishe ini ka kelimpe sarafo muso kelimpe abana abi fatika afani majete muro adama be asholemba ago ko ngaga chifo be ko gaga foli fo be joni dongo do aba ko be ne tala adu be fuda mama bo aware fo ani sajo adama no mama bo mala ani murbo sano no ta adama fana mama bo mala bo ni afamu eni magalun nune be kote kele na kwa adama kote au ka ko ana ta anga ko batete au dunga ko ka bo adama bulu no antipe yere ga manga na fla tuti be danga kele na be fla be danga kele o ma yusu ambi refo ni dongo do wuli ka jo ani foli kaka kanyini ngali ke bayni dum sen ka kenewa alhamdulillah o ya hamina ko belebele doye ni mandoro tulula ambi jeka alaba intanu ka barikada ni ga wale nyumando so fla masakodo jabaru wahidu nanya ale barikada rasulu bitanu ka wale nyumando ni ga barikada ne mani kishiba mala ko jidaka amma so sarata ambulo wa antize ku sara anti 50 nyina uluka foli ni tanu ni wale nyumando na belaba ka do ku ye alibi ala ko bulu kan si uje ankoro ka bona koro be bashi kura kanu soro jangu ka toro aywa ala ka jidi ke lafiya ula mi koro mi minu me cieso bada dali ala ka no nanga bamba to bela jele yusu kanu ba jama ka foku barkada ni ko wala nyuman do ku ni makulun kanu uni ce uyere o tumana uka tuma sera o ye tuma jumenye kuna foni tuma do na le sera koroto ni beleke billaje ni ala ka je kulo nyegala on bi jo nyama dali bike ala ko no ya kanu ba jama kulu ye faso ko na ni faso koka o kuma bek beni nyankuma ka beni sigiro chugo yawi fasiri sebe onde fana be on mulo kono kuma madan todo o madan kuma manase an ba kelengelen sugandi ni alaka je kuma so min ba kelengelen woni to ba kelengelen domo asigile ni ekeneka yusu kuna foni ka nyeshi ma kuna sirilo ma abi ko gado ye jidi minatoma o kuma na mina bashira aba hakli sigi kuna foni fana bo chugola o kuma ko beki bismillah ka nyama ya so bela jelefo ku barikada ni ko wala nyman do kenen gayanno ni alaka je o kuma na an sigira keneka asigi kunye mi anta kara kuruka anyama fifa ka fifa nyadima yadia awo ajaranye bene Traoré marhaba o mana ni ko ngamine sa nebsi ngamine ne républicain di républicain ale ko kanga franje fanga akuma ledo ko franje fanga ko uyela selike ka jira ka fogo kulu do bina sigi senga akulu ko obina labeninge ka nyeshi ka do sharia sumba o tabolo ma la clinique ko luke akonana na anika do ka fo ka ko kulu labenganya ka mi franje fanga manyema uye uyeni la selike ka beni juma temenenye marsi kalo marsi wa
ame kalo juma nan juma te mene marsi kal o ta kon te marsi ko juma te mene kleta o te juin sa de ba fulani mu ngani fula saina o juin kalo je sake o ko je kulu ko bina kisenga kala be onde ke kanyeshin sharia sumba o tabolo ma ni sharia kise abora ka bi jamana nyema refendo e franje fanga jamana nyema e asimi goita o kuma minye kado ka fo kwa kundala atuna te mekalo fulaka uluka bara ubanya na boninka bla fe minye kado ni je kulu asigira kado jamana nyema ere ka hakilina anaka buluno ode la halala aiwa fe minye kado ka vokulu bina fasiri kurake kanyeshi anga sharia sumba manga ikado nyebla bara ode bina bulu dafulo o nyebla bara ulu de bita bala ninga kasroga barake o mali ikado ka fo aka sharia sumba ko la kleni baile mado ulu kado Allah aiwa ko kado ikado jamana ikado Allah asigise ngura ko kama o kuma na fo yelema ulu do kake ina fo afora chugo mi jamana nyama aleka bulu no bla sebe na kani dekrai kuma na ka kera o chugula o minye ikado ni je kulukuranye ulu munu mina sigise nga ku bina ikado anga franje sharia sumba ko kuta kula wala ninga buni kulo bonyona o kuma na kwa bina sigi chugo de manyema ba odobe kala no ye president ani ka do munumbe ako bela jele fasiri ninga fese ko rapporteur general ano ka dangankile kuma na ulubi yala ni hakli fere ne tigilamani doni karamo ulubi wele minu ya esperu ye aywa ko nunu bela jele bi sugandi jamana nyema refe a bela jele bi do kadara mi ngono o de ka do luka bara a bibbe hakli na mi ma o de sharia sumba ako lakle niye wa ko mi nye ma wero yo ubusega nyini ngalita gate ngulu la ubuse gulu fana farauka nga mi nye ka do jamana de kilengelen be mama bo mala kulu bela jele na nyini ngai hajula yani nibara nunga boloda yusu okumana kono be bana ulu bisoro ka bara kunje sebe ko labeni nga to di ka do ka fo jamana nyema tegema ka bala bela jele billa be ka be kalo fla bonyongo ma okumana mi nye ka do je kulu nye kono ulu ko ninklala ulu klale ko bara bela sebe no ya rapori uka bara kunguka ikado chi kunje sebe ulu bito bela jele di ka do jamana nyema ma na be fo mako avant projet mi mitalika anga sharia sumba ka yusu ne fasiri je kulu kan no bla sebe nye anya boy ka do le républicain kono ka bidon bolido moro le républicain ni ale bla indicateur du renouveau mba l'état ko chobodi minye maître Kasum Tapo ikano aye awa minye ko ka premier ministre bebi je ni premier ministre binye premier ministre mi ni politimate wala sa amza ka bonni gela la chuko mina miye awkado ni ma ko volenye no ye awkado jakulu babolo o jakulu o try ko morema miye awkado maître Kasum Tapo miye awkado mali anisida oche ani mali ni faransi che amana ni belajileka moro fasriba ka fola no ode ako awaminye maître Kasum Tapo ale ko ya jira ka fo awaminye morena o ko ni sigira abisangale ni tlabo mi avocado kutukalo sam bafla ni mugan mi kudeta avocado o ke wati mi awa maître Kasum Tapo a jira ka fo awami yakna jigina ay kado awaminye olup me joklu dola no cadre d'échange des partis politiques maître Kasum Tapo kale ko mboro jekulu la kaswa ke munye minye uye adema PAG odloni minge ale duwe vice président adema kono no boray maître Kasum Tapo ako awaminye nyera la ako minye transition ta bole maître Kasum Tapo aya jira ka fo ko jabi nyuma ngoni masoro gouvernement fe koy e kado abi sangele mbo minye awkado ko bi ka gele achuko mina abi ka gele ate jugola minye maître Kasum Tapo aya jira ka fo minye premier ministre o temani conseil national la transition no sente nyogoro e kado minye awulika kuma jama bo kuma munu awe kado no lu koni ibise ka ye ka fo kuma de do ani kado diskuru awa kuma bade ko gouvernement ngoni ko mapse ka foza ko gouvernement ngoni mafoike miye awe kado oni uka awa barau ani sababa mabbe maître Kasum Tapo ako Aziz National no ANR ali koni sike kunguti dore wala saka do fra transition jokunda makandro transition kunama kandro no te ikado kwa sera ni nawa mie affaire marko ani sumel buwe mega mie awkado sumel buwe mega ajra ka fo
min ye avocado tiɲɛ yɛrɛ la ko a taara sira min fɛ ko a tɛ sariya kɔnɔ min ye ko a bɛ sariya bɛɛ lajɛlen sɔsɔ min ye avocado tiɲɛ yɛrɛ la min ye k'ale kɔni bɔra avocado min ye Sumeli Bube Mayiga ale kɔni bɔra avocado min ye a ka soladonbaw fɛ ka sababu kɛ waleya caman ye min ye avocado n'o tɛmɛna ka bɔ yen min i ka dɔn Maître Kasimu Tapo i ka dɔn ko ale kɔni bɛ min ye i ɲin bɔ a kow la Moro min ye avocado Umaru ko ale kɔni da i ka ba kuma n'o fana kan dɛ a ko k'ale ma sɔn k'i da don la wa i ka dɔn min ye ale ma wuli ka jɔ ko la min ye avocado premier ministre ko e b'a fɔ ko ka ŋanamuni kɛlɛ ko ale premier ministre yɛrɛ ko bi ma a ka sɛbɛnw bila min ye avocado kiiritigilamaw ka bolo kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen Maître Kasimu Tapo a jira k'a fɔ min ye seniko min filɛ nin min ye avocado ko bɛ ka nbala don ko la i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko kuma kɔni avocado min ye o ye kuma wɛrɛ ko min ye seniko ani k'a dɔn ko damadangulu caman ko de nana ni avocado fanga binnen n'o o ko kuma avocado ko kɔni tɛ tiɲɛ fiyewu min ye avocado Maître Kasimu Tapo ye a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ min ye ko seni 2018 i ka dɔn min ye ko manganba min kɛra k'a tun ma kɛ ka dɔn ni seni ka ko ye dɛ min ye Maître Kasimu Tapo ye a kumana ka dɔn kalafili taasira ye min kan min bolodalen don ka dɔn min ye an ka jamana kɔnɔ ni ko bi tali kɛ min ye ka dɔn ka jɛkulu kelen sigi min bɛ kalafili bɛɛ lajɛlen ye ka dɔn a latɛmɛ sira fɛ a ko nin min filɛ nin ko ni nin kɛra ka dɔn k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye wa a bɛ kɛ ni avocado fununba ye k'a sɔrɔ kɛ mun ye ko maa 7 i ka dɔn olu ka maa dɔw sugandi minnu bɛ avocado jɛkulu sigi jɛkulu min bɛ kalafili o latɛmɛ min ye avocado tiɲɛ yɛrɛ la k'an bɛ min ɲini bi avocado min ye anw ni k'anw tɛ ka taa ka CEDEAO to koyi min ye avocado ko an k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la avocado min ye embargo ka wuli ka bɔ an kunna min ye CEDEAO ye i ka dɔn min ye ko kalo 18 ko o de kɔni kun fɔra ko o nana ka na tɛmɛ min ye ka dɔn ko hali bi n'an ka bi min ye Maître Kasimu Tapo ka fɔ la i ka dɔn min ye ko hali bi anw ni CEDEAO ma se ka bɛn ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'ale kun min ye ale kun jatigɛra ale kun dusu kasira min ale kɛlen k'a mɛn k'a fɔ k'a bɛ kalo 24 kɛ min ye Macky Sall ka bɔli min kɛra ko ya ale dusu faga dɔɔnin CEDEAO i ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko olu kɔni k'a dɔn ko Asimu Koita i ka dɔn min ye k'a ka politiki maa bɛɛ lajɛlen wele walasa u bɛ se ka kuma chronogramme kan o ye waati ye waati min ye ka dɔn ani fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ walasa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la transition bɛ se ka ban cogo min na ani révision constitutionnelle Maître Tapo a kumana nin bɛɛ lajɛlen kan min ye k'a dɔn a ye nin kuma fɔ moro a y'a fɔ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra k'a dɔn min ye téléso dɔw la ani radio so dɔw kan min ka dɔn nin ko min filɛ nin moro Maître Kasimu Tapo k'a ye kuma caman fɔ don n'a nataw la an n'a tɔ bɛɛ lajɛlen walawala o de ye ni ale ka fasiri ye indicateur de renouveau indicateur de renouveau k'a dɔn an bɛ foli k'u ye i k'a dɔn o de k'a ka foli kɛ bɛɛ n'i hakili na nka an ma tila ngɔn kundili la ni bubu ko a tulokɔrɔsi an bɛ tɛmɛ an ka sira fɛ indépendant an b'ale ta n'an ye Kayi marabolo n'an taara ye i b'a ye k'a fɔ maa dɔ bɛ ale tun bɛ taa baganjulaw ka baganw san ni faux billet de ye faux billet damandan i k'a dɔn Yusu ko a cɔmina ni k'a ku bila k'a tɛgɛ k'a ku ye ka taa n'a ye i k'a dɔn lakana tigilamɔgɔw olu ka bolo kan deuxième arrondissement bɛ Kayi olu de wulila ni k'u cɛsiri nin ko in fɛ Umaru Bagayogo ale y'i k'a dɔn k'a fɔ indépendant ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Kayi sigi la ale ye nin fasiri bi k'an kunnafoni a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ damakasi de cayara sanga ni waati dɔ bɛ t'i damakasi k'i k'a dɔn k'a fɔ ko faux billet tigi dɔ nana faux billet dunnen kun a caman ba wa a bɛɛ lajɛlen ye baganjulaw ye o kumana min ye commissariat deuxième arrondissement ye Kayi a marabolo kɔnɔna la olu ye i k'a dɔn wulikajɔw kɛ o wulikajɔ wolola tare la ka bɛn ni araba don ye juin kalo ye tile 8 i b'a ye k'a fɔ u tɛgɛ da nin tigilama u tɛgɛ da tɔ na k'a tɔgɔ ye ko YB ko kasoladenkɔrɔ don
ajaba la koro de kasolija YB ayi kasira mun yebli YB ika do ko abora kasola te kalo duru bo o kumana ka kunye ika do ka fo tieni do ke a chomina ni ga do berela ko ika do ay santa adi wolon vlane ke o kololo la o sanda ni wolon vla kaso bane ko o kumana ka bora ika do kalo duru ika do afleka ni bara de fana boloda amine ko folo kera munye ay ma do ni kene karaba ko ka bolifeta no e moto e kata no e amine no de la ni ga do kasola sanda ane wolomla ayo ikado joshi ko ba minge uya blaka bo abole ko kalo duru de ninye adona fobie ko ofana ikado gundola ano jekulu jugu de bena fola alebita fobie sa ufe kasoro kana sa ikado sani fere ko boloda ani baganjulo ni nyonche kai marabolo konnala yusu ni ma ko fole no YB kaka fobie ka aju asumbebe bamako yandi amanyema ya sobe bamako yandi otubana abena ikado alebina ni wabi sabaye sefa wari obe fere ikado million kele phobie abana sefa wari bo abisaba million kele phobie obe dalema babosa na yosa abe jigi ikado ka fo kai marabolo konna la baganjula munumbe abe ta ikado sani fere boloda olu fesa kaka phobie bela jile yugu olu kunye no yusu okumana ko arabado abe minetuma mina ka ya soro iba ka fo mishita ani nani ode babolo ani ikado ba ani sagao fokata si ikado bagamseni weroma o biduru ani wolonvla nimbede yira ni ma ko vole imbulo ani phobie re muguba ofana kumba ko wari muguba abana ogmana yusu ka chomina wati mina kanyingale busamse ngo ala sikasikali kela ofe YB ikado kafo ale mini makofole aya akoro ka sebe korokoro amanya mingo ay jongo ala fokui akoko jongo ala kale de beni barakede wakoni ngando ale mani ko were kui o min ikado YB kai marabulo ko ngonna la ku ya bla tribunal de grande instance o ka buloka okmana olu fana yesebe da ko ka be fo mi mako mandat de dépôt ningata do berela o YB ko kuma fora wati ma ni commissariat no ilakana tigila mawye uluye kuna foni jense wati mina dama kashila to de chayara mini dama kashi su mini dama kashi kle bela jile de bora fa befe ay dangare munu na kanu dama kashi commissariat ina o ko minye ka do ko bela jile tarafana ka di procureur ma ale ya jate mine munu nga bagambe no masega ngana mo afe folo no lude mine na lata o kuma na ko munu ntalla ko dona o segena o tigi wero ma wo be ka bagan nu segu tigi makelengele na to min durani tigi mayo la ko be di kai marabolo abaganjula nyema ya soma kuma na ulu na ikado makroninge mamunu ni ulu ka ikado bagantunu na ni ulu na ni ikado seben hakikawi ani dalu kolo gelawye ku tana duma do ko nta duru makaba ngani munu tigi maye ulu bi bla ikado ka ko kai ko president des éleveurs no iba marlaw ka manye maye o ka kaboloka o mi ye ikado ni kasula de ngora minani ko jidigule bambaye anasi ngata akadanga ngorola nga kana ke sababu ye ka kai marabulu maulafia ka do fobie ko mingu cherne do ni nyonje akeba jugu do de minene ni jango bagango girimina kaka seli nye korola ina ko ni tumachome atumbe fobie chama duma ko ala na tirache akumbe mauka seli musaka beke fobie ka duma abana okumana yusu umar bagayo ale nununga lasigide no ene panae kai marabulu ko na ka no blase ne anyabo ene pananga bidon boli kono moro awakado mi conseil mi be awakado falo conseil awakado communal falo ikado olul laba ku na tanu kamere kriblo na de mi awakado nyere la mi communal falo mi mamuru buare anya ka conseil communal la olu koni utenywanga mbobi dere ikado mbiri kono mawi mi awakado mamuru madore kade mi awakado contrat do be gere agere appel awakado appel do frutala mi mba dima ngama ye gere danse tola no tabraka boy mi ordre mission munu ni ma wala nu ma saka awakado mi nyeteka no me blawla mi secrétaire général ani conseil mi awakado olu ko nimbe mi awakado dépense do ke katro awakado mi warbe labo choko dola katro mi conseil to olu manyininga mi awakado ni ko damandangulu mi mblani mura alo ko so do be no falu ko so ikado o mi mblani mi awakado awa falu ere bi ukasro adi soro blozoro million biduru sangono ga ikado awa mi lokole soe
o ko lilila ay ka do ka yo ke balma sira asenji sira mi o ka do conseil mun blane mi o ka do ta anu shegi olu ko ni majje na ka tabule ma woro dro olu de so na ka tabulo ma boro ba jira ka fo mer mamuru jara e ka do tinyere la mi alek ben mer la asa wolo vla ni ye mi ma do ka fo la no e o ka do burama sanoye ka dugara sanogo dugara troisième adjoint mais ale koni a jira k'a fɔ min ye a ka dɔ régisseur ka kɔndara e ka dɔ k'a y'o kɛ siɲɛ fila a ma maa ɲininka a ma fɛn fɔ maa ye sanogo ka fɔ la a ko nin dan tɛmɛ wale minnu filɛ nin ani ka dɔn nin ko kɛbali ko minnu filɛ nin hali i ka dɔn ka lɔgɔliso munumunu na i ka dɔn ni koko ye k'o kɛra a ka dɔn dibidibi ni dibi ye o kɛra a ka dɔn ni sira caman ye Allah do ngole ye ngadi manifie sa de o kozara million ta ani woro e kado kalo woro kono muro awe kado ko savle fleni mi logolso o ko ne mi o malamini jogo sila no temena ka boy mi anana kana awe kado mi marché do di mi awe kado aburange warbiti jo million ta ani doro ana kungamvena muro awe kado on na folo mi fleni mi awe kado ani cité ko de na folo takadide mi avocado million wolofla na kungamve muro avocado minye merio odron odira me odronde o yera meri fe wa merio odronde dépenser wira ga meri baga odronde dépenser wira kuna jara o dépenser ke uyo kuna jara abara ndamu mbofu na ke burambunya fenyi abana burambunya kadide million ta ani million biduru ni saba muro avocado sabusa mi tablo ti do alla ti dore mamuru buare avocado mi ye nyere la mer ko ni avocado ni dan me wale mi vlani mi avocado ko ni wulika do ko ni chera chena ngwa muro avocado mi ye awa mami be no fana avocado ma doye koni avocado o be yala la bumago wakaya mutukura sangado ma mutukura mi vlane bro avocado mi ko ni mbora jele bora meri kono o ma mi vlane ni muto sana kadama akunti dore akasika merika barake ngako era doka mbe bumago ya Unaga mutu abe ambiansi ke folo ni mutu kuraide abana kasoro kataka barala moro miye meri conseil moyi uluko koluko ne muta sharia sirafe wala sa avocado miye nyera la miye dugudo ani dugum sika lafiya chugomi wala sa avocado ni mi vlane mamuru boare anaka anaka parti mau ni koko kera joro be obida ka parti mauma e kado awamiye kasoro tota kalama boare dega nyale ka fasiriye anya bo siren muno nini njogodo ukanye nyini ne hakliye okmona ni siren blane be ni gata dire no wota dusu ni nyota sa ibai ka fo minye bingani galawi utarabi kutala adugudoka ukwa mako ngunjina okmona ko bingani galawi utarabi ni yoroko vole ngama konondo oluko ndanyana aiwo mado fana banana ka be ikado sangele mbonyongo bo ngunjina yoro mi infleni na be kutala ale marabolo fe ibai ka fo jamana aklive ya mvando jamana aklive ya mvando otmana minye ikado ni ngwesa fe minye ikado ko sibiri temene ko jadisu ku tarawire ukambo etuninde ku baga ku kunyake kanyeshini yoroima nganga uluma siri tabaw tuntara daga ulika bo nunu ndala ko ikado sibiri temene etuni kalo inkleta anikile juengalo ibai ka fo neganye tani kono nton wati ula kulu mara mafendigi do nana ubuguna tige maddo ningana bika do poste de contrôle ka mimbeni yoroko fole no lakana tigila maw jose doye yusu ibai ka fo ka be commune rural mina oyengunjina ye aleni kuchala du konna che kilometre ta anikile doro okmana ko jabi mi mbora ni bingani na ko ma konondo ulu ko ndanyana ma do fana banana ina fo sigida maw ya fo chugomina o yusu ikibai ka fo ko fie koro aya soro fie babi ka ci adu ko bolife do sna ka poite machima boro do fie kulo ere korola la kana ika do dangari ka do joseuna no yanga la kana tigila maw joseunye ube bolife ko no majode kasnga temega dangari ulu la ka mu dashi ulu lati yusu ko ni bingani che jugumi infle ko do mbali bara adola ka kera sababu ka ma ko non do ulu bona ni na iko kuna foni ya fo chugomina ko ma fla ulu ye fini ndiguye o
ma fla wore be o douanier ka ikado bénévole ye munum be bolo lamne barala douanier o bolo ani ikado ko agence CNTR fogata si ikado civil nanima nunu bela jele den tanya ni ko ise fe ma chama wore fana ulu banana bingani min fle ni ka kera wati la wati mi ibai ka fo o wati kelena ko bingani nywana do fana kumbe sena o wati kelena bingani ngelo takembo de bi ube bingani ngesi roma fla o kumana mata do ibe sira kele mine ka kele ndo yusu ko minye o bingani flana ko fana kera poste de contrôle la sansu alebe sa marabulu konna la ko fana e kuchala o marabulu sigi nyandugu doye o sigi nyon marabulu doye yusu ko ni bingani flade snaga ke nyon feti ko jadi mawdo wa o kumana mi yikado yusu ko ni nyingalu beke alibi ko ni ngono no mbela jele kera ko nga ko wati do kungera ko yedaga jugo sigi nguntina kaw adi kuchala marabulu mawdala femi operation keletigi olu kun wulila ninga tampogo kono kele dula za sabu ke sana kuru o ye mugu shuru ka duguma maw fana yikado ka fu bien tiga o chugo kele na yusu ibaye ka fo katafu jabala la ka dawolo ka sogono mine unge kenema minenye ko ya kunta mbu daga chere o kumana ko ni kado ka fo anga jamana afa kuchala ko nala ibai ka fo ko ale ka suru danje la doni danje amfan fe ko kumana ko minyi kado ka fo anini sigida nunu ku bela jile yi kado sigida kelunye o ko minyi kado anga ikado jamana afan fe bolo nunye ko bingani akunse na sumayara ka sabu ke wolo masiri taba kuntara daga jugu wuli kabulu dala ko nga ko nunu ngani jate ni nke wale abajira ka fo ko jate wale ke ba kulu ku labe nkuraye ubuku faranyonga kuraye yasa katai kado udaga ni yoroko vole na tugu sabu ku ngwena kabwe oko minyi kado ku ka osigili kura ubugo ferede tigeta Mali ani Burkina danje ni nyonje ko ke ujabala ye okumana kwabe nyine wolo masiri tawa ukanyema ya sofe ani lakana tigila maufe ni kuna fone mene koroko uku wasado ni yoro ina kusebe kajete mne ku barika bunya ani kado kado farakulu kano ekeleche kulu ye femi jamana yere ni fanfela nunye ibai kafo ko adola ko ninko nunu munu mbesena ka dabo kunye ka mawbo dabolo la jango somya masurunya ina ko fo de ka famu anga konga ka do ngara da unye taru male ale ni ka do ka fo kos OBS ka OBS uluka nobla sewe ninye nga yusu ofana temenengo ali bi obinga ningile ibai ka fo ka kera samara bolo konna la chugomina ibai ka fo ko lakana ko ikado ko abeka sabati nga onata be nimba jira ka fo ka amabampeu wa minye jatige wole ke batiga ma ku fulo to de beka ni mbara nunu ngeta kuchalata temenengo ko mabsi ka fo ko bandia dowa ikado ka fo jatige wole ke ba udu ko nyiningali reka ke ni ngula de o ko science postu ku ye dangaro fana na wati mina ko kere ka do so mara nege nye wolon vla temeneni sanga bisabaye ku nana dangaro oro la jona ko che woro de kumbe bolifo na no ese mvla ma bolifo nye moto saba u ma fla de baka unu ka mara mafe kana yoro mindro ka dangari ni yoro ko volena o fana semve makele ondanyana minye ka do PAG o barakela do kumana ko ondanyana ni ko semve nguklela ka chieni mbade do PAG na sabu aso uyeta suma blala ka tasuma bla bara yoro fana na yusu ko ika do klekele gonnala ni bingani sigoro mafla uyake ka tunyona kuchala sa ani ika do ni yoro ko fole munu vlendo lakana tigila ma ujose unye ko bete menengo jara transport ka car do fana kumbe ku yesra da fana nye 4h du matin ucharne dibika ni barakolo chajugu kai usive kata pasamura do fana be bandudu jadi usute terroriste ute awo bandu re kachani ngoi na ni mafole nunu awo okuma yusu ko 4h du matin jara transport uyo do kumbe srala ibai ka fo ka dangaro la kera kuchala ani beso ba fana ni nyonche okuma na minyi ka do ni ko bela jele ku ye jula munu soro kono uyu bulula here bela jele munu la ku na fulu mugu bora ni yoro la bandi nunu ngoni okumana ko minye ni sigida ko fole nunye ka abiyini nga ke akli washi ubulo sabu ku akli sigira ulo masita wa ka ulika jwa temene ko konga ko bingani sigiro male mimbikana ka be ka dabo ka sigida mawbo dabulula haka ja ko bingani ngara ka nyeshi ro chamama ko prefecture ko bingani kara ka nyeshi yema ka mauta yaw ninga temenu ye ka ka ta sirada mawnye ko ni bela jilende uka bara isiza adama jabate alega nobla seweni ye anya sama ka boy ni ka terka bidomboli kono yusu moro san gouverneur oye Ousmane Sangare ale re apmana akonga jado be ka fulfulo réseaux sociaux ka ani be ka jado bo ko olu tekeli penkelunte sabu réseaux sociaux ko fana mi bi nini ko masina kera
ambeta ali Sierra Leone jado taka na oblabi kado bla ka Liberia jado taka na oblabi minye kono wari kelejugu ba o jaw do bi taka na obla on tawla ka foko de kera ni ngo insi efe ka soro nyamajo de kanya kula wallahi nyamajo kanya kula de réseaux sociaux ni bisira fanye siranye wallahi mura ka jugu mema ka jugu ni boma to miki ita ya dai ala ka nguna ja amin muro antita sugula aywa na mura sugula amina masaba cho ni ala ka je atodi muro Amadou ani Mariam nunu ye onga dongli de la bawye wan kanu ba baw malilla tajnie fa bela gilife wan kanu ba baw fa an kanu ba bawdu nunu ye bandiri yanga yoro dola ali president république masi wallahi awo Amadou e Mariam wallahi muro ala ku mangoro amin ya rabbi ala ku mangoro ya rabbi ala ku me ka foli du mangang wallahi ladilika bilibili ba abakli jigi jene wa sekla walanda dama wallahi odoronde do jere ne mana ke tugo dola dorone miri jene ba sekka donglila ni banama ba koroba ba obe sa ba nemsingali mania ka sama wajibi ka twarma sabu kuma tetemauka awo moro namu upma mi Ablaye groupe commerce Ablaye Maiga moro amba fuka wali mando inshallah mi groupe commerce la anaka barakela barajili moro ka awa mi madame Maiga madame Diallo mi pharmacie Croix Verte la kafu moro kata fuka iba jabata nga chokoroba awo aminya awo ale de ba name wallahi mawo ma moro ka blasalaru ke katla ka do adewu awo ala ka nguna ja atingina minye pharmacie vétérinaire Kurofina ambe nene kuita fueno jamu kanti tema ka Yusu wallahi mona ka kuita ambe nene fu ka pharmacie la ni sanga ka Kurofina ka bela jelefu ni sanga ni ala ka je moro ambido kuna foni ngono kuna foni nando na kono ambi sabe minda moro otidore o lumière anga premier ministre shogal ko kala Maiga ale awkado arabado jengalot le shegi samba flani muga anifla hotel azalai minye ningera kumbembai beba anga ajamana sorobo sumbao disibo anitirki jamana disibo olu ye nywan zoro alhamdulillah muro ko tikete gbanza ngo masuma le fana u bismillah om da feru awo kolonel Sadio Kamara fana u bismillah Sadio fana nyo Turki ko ne Turki Sadio mago be drone la awo drone chamamba Sadio mago be drone la mbe photo kagla ka mugu re shuru fana wa be photo ta abi jate be bo wa do be mugu shuru ko kabako ndesani awo Turkita a chamambi ndesani awo zege soro ga to da faya zege andenge zege muro ay primi soro ngera kuna wolo barka ala ode do ndesani awo wa tarni drone ngoyini de ode do ke abe aga dongote ya parafina be anywanati a dongote wa ndesani tube ko mani dongote wa wallahi ali tasa juni abse ga ta drone ngo kuma foi l'Américain fait ndesani tasa jini bro be avocado ni min flene ibe ka fo awa tirgu oluka chakero baw munum be nabi yirwa sira ko fo wa muro munum be avocado miye nyere la ikado awa miye nu bese avocado bara chamana ngabi anga chambre de commerce et d'industrie du Mali maga gato kagetila o président Youssouf Bachili ikado awa minye ale mba keneka wa ikado awa minye ako famba mba ale bolo bawo na fara omda faro abikado ani soro boso mbawo jawgala bawo ubi anga chambre de commerce ko fo chambre de commerce et d'industrie du Mali odo dere juloga blomba mi avocado opérateur économique malien ani avocado tirgibuta muro avocado mi nyera la Youssouf Bachili ajepmata wati mina ayo foli ani tanni ayo lase avocado tirgikaw ma ani malide fenfe be noluka hamide avocado yirwa ga sabati jamana ka yirwa muro avocado nolu ma kenega alli munun gute avocado miye avocado nungani apmbe aya jira ka fo ko ni kene bay kene mi avocado tinyere la namti ka fo alhamdulillah miye maire commune 3 ale avocado mramunjire mariamu Diallo ale avocado awamiye aye shogal ko gala Maiga fo ikado awamiye ninko bela jilenye ibe ka fo awamiye tirgu ani Mali ikado ko
ka jɛɲɔgɔnya k'a tɛna ni futi wolo foyi la ni yiriwa sira tɛ min ye chambre de commerce et industrie du Mali Yusuf Bacili ale y'a jira k'a fɔ min ye anw ni Tirikiw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ko nin tɛ bila ko ye dɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la commission ba dɔ sigira san 2009 Mali Tiriki min ye aw k'a dɔn chambre de commerce et d'industrie du Mali ani aw k'a dɔn conseil des relations économiques DEIK moro olu ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na o sɛbɛn a bɛ k'a dɔn kabini san 2015 o kɛra Istanbul min ye a bɛ k'a dɔn a waati Ibrahim Boubacar Keïta ale de tun bɛ jamana ɲɛmaaya la moro a bɛ k'a dɔn Bacili ka fɔ la min ye Yusuf Bacili ye a ko nin na kɛ fiɲɛbɔda ye anw ka jamana ma dɛ nin na kɛ a bɛ k'a dɔn sababu ye sababu min b'a to a bɛ k'a dɔn an bɛ yiriwa sira min ɲini ani ɲɛtaa sira min ɲini moro anw ni ninnu ka jɛɲɔgɔnya a ti wolo foyi la ni ɲɛtaa tɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye min ye a k'a dɔn a y'a jira min ye opérateur économique Tirikiw la n'u kɔni ɲɛsinnen don Mali ma u bisimila ko tɛna gɛlɛya u bolo min ye sira dayɛlɛlen don wa min ye chambre de commerce et d'industrie du Mali o n'a ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka an ka jɛɲɔgɔnya ye a bɛ se ka kɛ a k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye bɛɛ b'i ta sɔrɔ jɛlenya la tilennenya la ni diinɛ ni ŋaniya ɲuman a banna ani karisaw ta tɛ kelen ye dɛ jɔnni n b'a bɛɛ dun maa si kana fɛn sɔrɔ a la a banna walama aw ta don nka a tɛ d'aw ma o fana ma fɔ dɛ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ dɛ Emmanuel Macron musonin kun ka ye de bolo Macron ni muso in b'a kɛ ka jo sɔn a bɛ nin den b'a kɛ ka jo sɔn n bɛ nin siri kɔda la ka bila k'a kun na ka jabi da kɔngoro la k'a kɛ ka kɔ sɔn samiya bi ja wa jizon tɛ don anw kan awɔ kana siga e bɛ nin ne ma min mun k'a la o ma a bɛ min bolo a man d'o ye de a ka d'o ye kɛ o n'a da kan tɛ ɲɔgɔn na e ɲɛ to o tɔni bɛɛ kelen da kunkolo ye wa kamalennin n nana n yɛrɛ d'i ma i kan tɔni susu b'o don i kan fa ka i ntulu bɔ k'i mun na a banna a ma ban wa wa kɛlen bɛ k'a yɛrɛ lamini n'o camanba de ye bi a banna a ka gouvernement bɛɛ ye Fɛnkɔrɔba a banna Fɛnkɔrɔba ka d'a ye dɛ jɔnni Macron an ka a ka premier ministre fana ye Fɛnkɔrɔba dɔ ye kɛ kɛnɛya ministre fana ye Fɛnkɔrɔba ye n ko bɛɛ jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ o fana o bɛɛ muso in terimuso de bon a dun k'i jija dɛ muso in n'olu bɛɛ tun bɛ alamusanin ni ntɛnɛnin na ɲɔgɔn fɛ Paris jaw tun bɛ tɔn kelen de la u bɛ tɔn kelen de la wa a dun k'i farati dɛ cɛnin ma ɲi dɛ a kana n'u bɛɛ don ɲɔgɔn a y'a lase a ma cogo min na o kelen don an ka taa o kelen de don ala an ka taa Faransi kɛra yogoro jamana ye kabi o ma minɛ sukuruntigɛ la o y'o furu kosa in na koyi o y'i dogo ka t'o furu ko maa kana bɔ o kalama a bɛɛ n'a la cɛ a minɛna min na f'a ye casque don a kun na ka taa ye ka yɛlɛ moto kan président Kuturu casque tigi mototigi ka taa ɲɛmɔgɔya la u ka journaliste y'a wɔgɔbɛ ka a ɲɛkisɛnin ta dɔrɔn ka sin k'a tɔ déchiffrer ten a dogolen a ye jɔnwala fɔ a y'o mariage se kosa in na k'a kana kɛ gintanba ye u taara kɛ église dɔ la Faransi k'o dabila baranin sigi awɔ a y'a kɛ sɛbɛ ye sen président cɛkɛna kabi Jacques Chirac bɔra yen i y'a faamu dɛ Sarkozy muso y'a ba la a kɛlɛ ko kabi Chirac bɔra yen Faransi ma président sɔrɔ min ye président ye min n'a bɛ se ka Faransi ko ɲɛnabɔ a tɛ yen a bɛɛ k'i kɛlɛ ka maa lankolon tiɲɛnikɛla maa kundan cɛkɔrɔba furulaw cɛgana président moto sukuruntigɛla moto kan o président Kuturu k'i to président la i muso ka ba i la diɲɛ kɔnɔ maa mɛn n'ale tɛ a banna ale ni Bongo Umaru Bongo o fana kelen b'an fana fɛ farafin an ka taa o ka muso dɔnkilidala ye Moro Pasiasi Dabani fana ni ye a k'a dɔn Yusuf Bacili a kɔni a y'a jira k'a fɔ hali bi jɛɲɔgɔnya maa ni ɲɔgɔn cɛ Moro o n'a kɛ sababu ye min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn ka fɛn k'an fɛ yan min bɛ tali kɛ siman kan siman Moro a k'a dɔn min bɛ se ka 1,000,000 tɔni k'o gosi san kɔnɔ siman bɔrɔ Jiyota brigade fɔlɔ dara fo baara ɲɛna awɔ
bakar nunga iro kira fenye kabangui abana no sabra gaboy mi avocado nyerela fembe no beke avocado minye fininye anga avocado mali avocado kori mi mavea obseka bama ele machugo mina mro avocado yusu bachile ayini bele jilefo mi avocado ayusu bachile akokwale ko nimba don ningomi flani avocado mi martina ni misala mi ministre de l'industrie Mohamed Ould Mohamed mro alefana ya kapma fo ka jira ka fo awami ana baraka sira cha mave mi agro industrie mro no tamana ka boy jako sira fe no bora energy ani ji fo ga ta se gazima ani avocado femunu be no ye avocado chimie fo ga ta se avocado batimama no so minawi mono ani kado sira ba awa gudronda minaw ani obaraw muro avocado no tamana ka boy ani telecommunication ukani ngotilia transport muro avocado ni bela jele anna olu ke nywanve ukani ngotilia jona abana awo shogal ko kala maiga ale premier ministre ale de me kenenga ninga kene anyama mabolo ako awani mi vlene ninake avocado sababu nyumai mi avocado nunu ngoni na sangosa muro avocado nunu obina femindo jamana kono muro obiti jo awa milliard keme $2 la orebna do anga jamana kono ni mi vlene mi avocado fati altubasa no ye avocado tirgi kai avocado ka delegation nyema ale koni aya jira ka fo una visa mi ko no ya avocado mali sorobo somoy wala sa ubutuka avocado jago ke anuka barao ke tirgi no ya ani lafiala abana ni sewe mi Amadou Sala Touré dale ka fasiriye anya bo sebengono sebemi nuba wole ko lumière ka Touré abana ni jarani ha abana alaka ni ngoye nyetai amina rabi ka jengo manyogo sigoro machaya fo fadenga fo ko magaladi abana ba ke di bi bina blessing na gwa fo fadengo ya nyela di janubta bugunu a dola sigoro nyini de ni ye je be di onyini kana tuni yoro flaga ta kita bi barake jama yera buguni il paraît de ayera di buguni est devenu Bougouba. Mais qu'est-ce qui te dit que Buguni ne devient pas Bougouba? Buguni est devenu Bougouba. Buguni sera Bougouba aussi. Il y a lithium là-bas. Et Buguni restera Bougouba. Il y a diamant là-bas. Il y a Bourezano partout. Il y a Simon à Dieu. Simon Boisini à Dieu. Mais c'est fini. C'est tout, c'est fini. C'est d'après les Ivoiriens, on dirait que Dieu est Bougoninga. On dirait que Dieu même malien. Eh bien, il faut voir pétrole est là. Et or est là. Lithium est là. Et magnésium est là. Bauxite est là. Charbon est là. Et uranium est là. Bon, tu vois que diamant aussi vient de surgir. Tu vois, on dirait Dieu même malien quoi. Allah koso. Yusu, anatani kuna vuni. Kuna vuni imba aleta. Ende pana mba aleta. Minyi kado kapura Aisha Bari. Oka faba kwa chomina. Allah koke. Yango wulu masrita ba barakela. Abena lache. Ni jamfa ni balan rete fiu. Ubi barakede. Ajinde de ko dinte o kuma dolu talao. Abana. Madolu tala lagana tigilamo. Polosiu. Gendarmerie mairie. Garde nationale. Olu fana bu sela wa wulu masrita ba bu sela kuma kono. Abana. Wa iba Afrique bedan. Ouais. Abe sanamana mabobe Mali sapra pompio jogana ka dogo farafina wali shini dobe ka faraw ka donika apana nere deba la bi abe moti dawda daw awo so ko lati ko do anfa muro abe moti kasara kera wele la dro iba surunana ba sapra pompio wati do la geleya tumbe taka sigu na wiya amaula famu ka yira ni e ma e bebi singi jenge wisi sawa awo folo mo kun kafale abana ko pa pipo api antisra blajena abana o kelenye do bu wele ka mana fuye ko ango tewli tasuma nyagale do ayina ni fukade e anga bakoroni bina ko lokolo ayina o ku yudu su tie kojugu nolu e fendam baliya o makulu nya dron e mamu me mokshi ni dika mo ere ne ala chemba o re la alu ga numero veru kundu su tie na o kunya be jo wati dola ifana jodo ma ci tu jalaki wallahi
yusu ene bana ni ata mi Caporal Aisha Bari ka fa ba chomina mi ka do ka fo abulle ngoro ko ka bo zandara ma ubulo ka usaya tamaye ka do ko kala sigidala kuma baye gerana kuma ani ka do anga sujula baru suguta asira ni bela jile be kunda be ni kuma ina o kuma na ko minye Muhammad Haidara e bani Ashimi ma fa bani ka do ka fo go abinena yusu brigade territorial mi be Bamako kura ulu ka wuli ka joya to tege dara to na ka beni juen kalo kle kono don su ka duguje akle etana o kuma na yusu iba ka kuntale du nyama dogo fo sagore bugu woche do kono kati dogo e no iba fo so kono nyina o kuma na ni ya Haidara ke no Muhammad Haidara e o kuma na ko minye aka wuli ka joye kwa mata yoro jansa bo achomina achomine otumana ko minye ikado efinintigi we ya ko da maukuloka fe mi ikado Muhammad Haidara ko ka kila kununge biba ka fo ka purgutura zandara ma ubulo wati dola amina ni ngoro ko ka afsa atamba ya kuma kunchara ko sebe ngo ya soro senge marondi sima no lafiya bugula kana tigila mawye ulude tunya mine ni ka dizandara ma uma ma bulile ku ikado kuma chama mvora o kuma na ko fizitifu ne o ma bulile ale ikado ko munde ba mun jala kiliba nofe minye ikado Aisha Bari no ye Caporal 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 Garde National la ko nomina min ba no fe ajira la ka fo ale de tasuma bla Aisha ka sola wa ikado oglaba kera Aisha ni to sabuye min gara ka beni mekalo kle konondo temene wira ka fola o kuma Yusu ba ka fo ko akako abela jile taraka di ikado ka fo brigade territorial Bamakura uluma wati mina ulu fana ya senze minga tana ye kata di ikado ka fo komini a tribunali o mandi ikado ulu kaka hakeu anaka ko ulu fwaye ka blasira naka tabulu ye o temenengo aunga babili sabanai ayato do dala tuguni Yusu troisième point o kuma na ko fure fula fana yira ye cheni musu babili sabanai aba furefla iba ka fokolu de yera ubela jile koni ni bole do mi ka do chela ka do ye anin bogotigi do ko boso de nunu salo ka bo jila ka beni juen kalo kle kono ndo temeneye misabugu o fambe bolo la komini sisi konna la yando Yusu iba ka fo ko minye ka do o ko e Bamako ya ko komisaria o ya kuma be minge no e ka do 16e arrondissement ya nyamele naka chede uyu wuli jona ka yoro e fole insegere ulu tara kata jatemineke ka do furefla salole ka da ni muso femi ka do chela ka do ni bogotigi do o kuma na minye ka do boso kele ko ka salo ka da ni nunu nana olu ye ka do sutiba seskomu o manyema wele no ye medicine chef ye o medicine mimbe no be jatemineke Yusu adoka maona naka na fwe nun sege aya jira ka fo ko ni fla bela jile ko ni ko numbo na nun ni na be wati bo o ku bora fo badunde la a kle damado en ninye ko nunu ngo ni fure kumbe ji ko ko abe kle damado bo Allah ye kena tigila mo ka jate mine o de jira nga buguna tige o mafwanye ay we ka do jate fo o ko ni maddo ni ma ko vole flaka mi ye chela ka kile ani bugo tigi kile olu de fure fana yera babli sawana na ya no troisième point o kuma mi su ambe do ke ala ka kile nyumande adama deuma kala sigi ganye ado fana mega feno jabore soshoka ko do bina troisième point na ayo o ko kuluntigu be kato no fe ko musoni chede ai ni fana mo kele ne o kana na apashi droko ki fili ka bo ki fili wa ko point kadu yedi mi mana da dro no mabuto joki fili na boli fe joki fili wala maka bo buto tiki ko fe dro ki fili eni ko fili ro werete ni yande uka Liros ano tano sira imblade okwa Yusu wajeni boene bona gono Ricardo ka fo fondiri jegulu kan no blase do bo gasaji kwa yoro pale e ponga changa munaya misabuku kao ube ga to kodo dala de ala kozosa ala ka ngura ja ateni bo maram jalo mbaye ko musabuku to wabna do dala yala ka je Yusu okwana ambe bi kuna funa amanyo ngiri ni yoro